An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye, avril kalo tile 3, san 2026. An bɛ foli ta k'a ɲɛsin monsieur le ministre Thierno Oumar As Jalo ma, ko Ala ka juma tile hɛrɛ di anw ni ale bɛɛ lajɛlen ma. Jaba Sidibe ni a bɛ Salilakaw ka sigi la, k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna na, Amadu Gasama domaine kɔnɔ, min ye Jalafarakaw ka maire ye, Seyidu Sakɔ, k'an b'a fo a n'a ka mairew bɛɛ lajɛlen nin waati in na, k'u bɛ taama la Kayi mara kɔnɔna na. Jalafara commune maaw, an b'u fo o la. An tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ, commune naaninan maire kɔrɔ don, ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma. An ka duguladenw fala ye, u fana u ye fɛɛrɛ sɔrɔ han. Ɛ kuran tɛna, kuran tɛna, taji tɛ sɔrɔ, u fana taara panneau ɲini. U nana san Segu ntɛnɛn na ka taa monter. A monter malen bannen tuma min, on ont donné tout le monde. A fanga bonyana an ka du ma, u dimina dɛ. Fala ye, n'u ye batiri 8 de san. Aw ka camancɛ ta ni anw ta in tilancɛ ani panneau den 60 wa joli de. Aw kɔni y'a tugu tugu ɲɔgɔn na yɛrɛ. Kɛnɛ fɛrɛlen min bɛ yen ɲinan kɔni, an tɛ taji san maa si fɛ ka taa an ka malo gosi. Ɔ duguladenw fana bɔlen don an nu ma nin waati in na. Ne yɛrɛ bolo, dugudenw kan ka to k'u bolo fara ɲɔgɔn kan fala ye, ka nin baara ɲɔgɔnnaw de sigi sen kan. Ni ko tɛ bɔ ko la, i yɛrɛ bɛ ko yɛrɛ ɲɛɲini, sabula sɛnɛ waati ale tɛ sɔn kuma caman ma. Sɔgɔmada in na, taji sɔngɔ yɛlɛli Yorosokaw fɛ yen, a ye dɔ fara min ye mɔbiliw ta sara kan fala ye. Bamakɔ yan, ba caman bɛ yen bi, u bɛ kule la tajiko, kuranko, ale ni jiko la. An n'an da don la fɛɛrɛ minnu b'an yɛrɛ bolo k'o fɔ gouvernement ye, a k'o fana fara a taw kan fala ye. Min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye, maa minnu bɛ arabu kalan ni faransi kalan kɛ kajolokaw fɛ yen, kalan kɛra olu kunna. Anw bankasikaw, an bɛ k'an labɛn fala ye. Pâques fête, o ye kari nata. Ɛ nous, an b'a bɛɛ de la o. Ɔhɔn, bien manger bɛ yɔrɔ, anw bɛ yen. Ɔhɔ, Bankasika y'an ni yɔrɔ labɛn, an bɛ na n taa an ka Pâques fête kɛ yen. San kɔnɔ, yanni sɛnɛ lajɛ ka kɛ jamanakuntigi fɛ yen, ɲɛbila baara min bɛ kɛ premier ministre fɛ yen fala ye, ɲɛfɔli kɛr'o la. Ɲinan san ko min ye sefa wari miliyari 16 n'a kunkanfɛ, o de bɛna don sɛnɛko ta sira fɛ. Umu Keyita ni ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la, ɲɔgɔn tɛ ɲamada jungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la pankurunjigi kɛnɛw kan, diɲɛ seleke naani ye ale sugandi k'a kɛ u ka lajɛ nata in san 2027, k'o ɲɛmaaya d'a ma. An na nzole da ale la. Kalilu Si min ye jabɔ Yamo Wɛlɛgɛm kan ani Musa Wan, olu bisimilala premier ministre fɛ, ale ni CNT ɲɛmaa. Min ye kɔkan kibaruyaw la, Trump a y'a ka sariya minisiri gɛn han fala ye. Awɔ, k'a m'a jɔ a jɔyɔrɔ la. O ni Iran ko in tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ. Ɔhɔ, o ye ko wɛrɛ ye. O Nations Unies kelen kɔnɔna fala ye, farafinna lasigiden minnu bɛ yen Mali ka yamaruya kɔnɔna na, olu ye barosigi kɛ yaasa kalata nata ye, n'o ye Nations Unies ɲɛmaa kalata nata ye, farafinna ka yɛlɛma minnu bɛna kɛ, k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a don kuru kelen kɔnɔna na. Isa Kɔnfuru, ale min ye Mali lasigiden ye yen, ale n'u y'o barosigi kɛ. An na tila k'an da don o bɛɛ lajɛlen na. Nin y'an ka kuma la kumabaw ye, ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Min ye Jankuba ye Bako suguba kɔnɔna na, n'a ka baarakɛlaw, k'an b'u fo, ka Malitel da maaw fana fo fala ye. Joli n'a ka maaw arayida la, k'an b'u fana fo. Olu kɔni ko ko olu ta kɛra 2 ye fala ye. Dɔ fɔra Sotrama sɔngɔ, dɔ faral'o kan. Takisitigiw ta minnu b'ale ka jɛkulu la, a fɔra ɲɛna ko n'u yɛrɛ ni maaw bɛnna la cogo min, ko k'a ɲini sa bɛɛ fɛ, bɛɛ ka se ka laseli fana kɛ, ka se k'u dɛmɛ baara in ale faamuya ko ɲuman na. Nin y'an donkan ye bi sɔgɔma in na. Fala ye, ni maa min ma tiɲɛ fɔ i denw ye, i ka du bɛ ci i balolen ɲɛna, sabula bi senkan bɛ du caman kɔnɔ, nka maa tɛ yen. Dutigiw dɛsɛlen don dutigiya jɔyɔrɔw kɔrɔ, tiɲɛ tɛ fɔ duw kɔnɔ, nataw bonyanen don, maaninfinw yɛrɛ bɛ ka fili u yɛrɛ ma k'a sababuya kɛ sɔrɔko ye falaye. Ala dun ma bɛɛ da sɔrɔ kama. Maaninfin, i k'a dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ kelen, nka degun n'a waati don. Limaniya, i ka da Ala la falaye. Bi jumadonya in na, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, minnu y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye, ka sababu ɲumanw sigi sen kan ka hinɛ fantanw na, k'u ni ce u ni baraji. Bi sɔgɔma, an bɛ taa an ka jamana ale kɔnɔna falaye. Waati min na diɲɛ maa bɛ k'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw faralen ɲɔgɔn kan, ko ɲɛ bɛ ka ye banbaanciwale ni juguwale kɛlɛli la, waati min na kiimɛlikɛla minnu bɛ sɔrɔdasi minɛnw feere, olu bɛ k'a fɔ ko AES jamana ɲɛmaaw k'u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, k'o ye bɛ ka nɔbɔ, waati min na anw yɛrɛ fɛ yan bi, min ye colonel major Sulemani Danbele ye, ale ko sa ko baara minnu bɛ ka kɛ, ko armée bɛ ka san sɔrɔ falaye. Transporteur, n'o ye donibatalaw ye, olu fana ko ko tare tare nin waati in na, armée ka wuli ka jɔ sanfɛ ani duguma ka se ka lakana kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, maaw n'u bolominɛn, k'a ye nɔbɔ koyi. Min ye taama sirabaw kan, minnu ye yɔrɔjanbaw ye, maaw tun bɛ siran yɔrɔ minnu na, maa tun tɛ sɔn ka bɔ yɔrɔ minnu na falaye, a bɛɛ ma na sa, nka belebele belebele dɔw bɛ yen bi, dugudenw bɛ k'a fɔ ko tare tare. Kabini mɔbilibolilaw b'a fɔ ko a ye na, an bɛ taa n'aw ye, n'u bɛ maa fila ni maa kelen ta falaye, fo sa fo place tɛ sɔrɔ mɔbiliw kɔnɔ. Siraba jumɛn don? N'i ye Gawo, ka bɔ Gawo ka taa Burɛmu, ka taa Banba, ka taa Tɔnbɔkutu, fo ka taa se Mali ni Moritani dancɛ la falaye. I b'a dɔn, kɔsa in na, sɛnɛkɛlaw wulila ka nkamu da an nada yan ko Segukaw fɛ yen Ɲɔnɔ, k'olu ka malo tɛ ka sa falaye. Jaja sira de kun de ye. Ɲɔnɔ malo tilancɛ bɛ taa feere Ɲɔnɔ Moritani n'o falaye. N'o sira datugura, malo bɛ kɛ aw bolo, a tɛ san dɛ. O la sa, kɛnɛba minnu bɛ yen bi, n'o ye Mali ni Moritani dancɛ ye, k'a daminɛ Gawo la ka taa Burɛmu, Banba, Tɔnbɔkutu, min ye Moritanikaw ka bankun ka falaye, ko min ye mɔbilitigiw ye, taa ni ka segin a bɛ ka nɔgɔya. Bamakɔ ni Ɲafunke kun jɔra waati dɔ la, min ye Bamakɔ ale ni Dire kun fana kun jɔra waati dɔ la. Nin siraba siraba ninnu falaye, bi bi na, ko alihamudulilayi, ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na, n'o ye Gawo, Burɛmu, Banba, Tɔnbɔkutu ye falaye, k'o y'a la worobilana jura ye koyi. Sira fitinin dɔw fana bɛ yen bi, ni olu yɛrɛ dugudenw mago bɛ olu la, Sunpi Lere, Sunpi Ɲafunke, Ɲafunke Gundam, Gundam Ɲafunke Dire, Dire Gundam, Gundam Tumutu falaye, ka taa Bɛri sira ninnu fɛ, ko ninnu bɛɛ lajɛlen lawulilen don bi. Min ye armée ye, ale ye wulikajɔ min kɛ, maaninfinw kɔni bɛ u ye su ni tile, sanfɛ ani duguma, k'a bɛ ka nɔbɔ nin waati ninnu na. Duguden dɔw ɲininkara min ye studio Tamani maaw fɛ, olu y'a jira sa k'a fɔ ko alihamudulilayi Burɛmukaw fɛ yen. Min ye Alasani Mayiga ye, ale yɛrɛ ye Burɛmu duguden ye, a ko ko bi wa, k'olu bɛ taa minɛn de cɛ k'a kɛ karibaw kɔnɔ falaye, ka na n'a ye gudayi gudayi. U tun bɛ siran min ɲɛ fɔlɔ, ko bi kɔni ka fisa kosɛbɛ. U m'a fɔ ko binkannikɛlaw tɛ sira la dɛ falaye, nka u tun bɛ mun dɔn kɔrɔlen, fangaba tun bɛ minnu na, ko caman bɔra olu fanga la, Ala ni armée ka wuli ka jɔ. Ko nin waati in fana na, wolomasiri taba minnu b'u ka yɔrɔw la falaye, u bɛ bɔ kabini tilegan deredere fɛ ka munumunu saalo kɛ sufɛ. Min ye drone ye, olu fana bɛ yaalaw kɛ, k'o de bɛ k'a to bi banbaanciwale ni nijuguyawale kɛbaaw, u dogo yɔrɔw, u kari yɔrɔw, ani tun bɛ maaw senda senna maaw sen kan yɔrɔ minnu na, dugudenw fana, u fana y'u jeniyɔrɔ fin dɛ falaye. Ko bɛ ka k'e la, e tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ, e n'a tigi bɛ si ɲɔgɔn fɛ, dugu duman bon, o fana ye baara nɔgɔya. Bi bi in na, ko n'i ye yɔrɔ jɔ, jɔyɔrɔ caman ye, maaw tun tɛ se ka sigi yɔrɔ minnu na, ka baara kɛ yɔrɔ minnu na, olu bɛɛ lajɛlen siraw nana dayɛlɛ. Tɔnbɔkutu ni Ɲafunke yɛrɛ cɛ bi falaye, k'a taa ni ka segin ka nɔgɔ, nka a bana ta, duguden dɔw fana y'a jira a ba kɔfɛla ninnu na falaye, i kana taa dɛ. Aa, n'i ye ba tigɛ, aa, banbaanciwalew bɛ yen dɛ. Dire ba kɔfɛmaw, olu yɛrɛ y'u bolo fila dɔw kun ka kule. Echelkaw, min ye Tɔnkakaw ye, u ko k'u b'a ɲini armée fɛ falaye, u ka t'olu fana ka siraw kan. Baara min kɛra ka se ka siraba ninnu ta, n'o bɛ dugubaw bila ɲɔgɔn na, u ka dugu ncininw fana siraw lajɛ bi, u bɛ se ka lafiya cogo min na. Min ye commerçant kɔni ye, maa minnu bɛ baara kɛ kurun ni pinasiw ka falaye, u bɛɛ lajɛlen ko ko alihamudulilayi, sabula armée ye ta tuguli min kɛ maa ninnu na, a y'a to siraw kan, olu bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin. U bɛ ka laɲini min kɛ sa, armée ye nin min kɛ nin falaye, u kana wuli ka bɔ o yɔrɔw la dɛ. N'u ma wuli ka bɔ o yɔrɔw la, samiya donda min filɛ nin ye, u ye min sɔrɔ sanko k'a bɛ caya n'o ye. O la, u kɔni bɛ ka Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn. Wolomasiri tabaw fana ye ninkura min fiyɛ u yɛrɛ la falaye, u tɛ taa fiyewu fo ni maa min binna maa kan, ka t'o ɲini k'o bɔ baara la pewu. ko o y'olu hakili sigi. Wa a tɔnɔ ye min ye, nasanmusow ko k'olu tun tɛ fɛn fɛn sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔn na, k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sisan. Sirabaw dayɛlɛli an ka jamana kɔrɔnfɛyanfan fɛ, k'a bɛ ka na ni nɔgɔya wɛrɛ min fana ye Falaye, i kelen man'i sigi i ka minɛn kunna k'i t'a feere, i seere i yɛrɛ ye. I ɲɔgɔnko caman taalen don minɛnw fana ta ka na. Wa min ye dugudenw ye, k'u b'a ɲini armée fɛ, hali n'a ma dɔwɛrɛ k'olu ye tuguni, a k'olu ka siraw lakana. Ni sira lakanana, dunkafa bɛ sabati, jagokɛlaw bɛ jago kɛ, duguw bɛ yiriwa, maaw bɛ baara sɔrɔ. Min ye denmisɛnninlaka caman bɛ yen, olu b'u sen bɔ binkanni ni banbaanciwale kɛbaaw la. Falaye ka se k'o kuma sinsin sa, min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye, n'o ye Baru Kɛlɛtigi ye, a ko ko kunasini ko, k'a fɔ nin kalo in tile fɔlɔ, n'o ye kunasini ko ye, o ma kɛ arabadon ye sa wa, avril kalo tile fɔlɔ, min ye banbaanciwale ni wale kɛbaaw ye, u ka dagayɔrɔ belebele dɔ tun bɛ Marakalakaw fɛ, u kun kɛlen don ka t'u dogo tu dɔ kɔrɔla la yen, kilomɛtiri 20 ka kɛɲɛ Marakala dugu ma. Armée ye yen fana bɛɛ lajɛlen ci. Min ye pankurun drone 2 ye, kibaruya dira yɔrɔ min, o wulila nogoni fɛ ka gosili kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa minnu tun bɛ maa 50, k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu, wa n'u minɛ u ka bololaminɛw kan minɛnw k'a bɛɛ lajɛlen kari. Baru Kɛlɛtigi ko ko nin wo, sira wɛrɛw wo, fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi, armée kɛlen ka wulikajɔ min kɛ ni cɛsiri min kɛ, ko dɔ de bɛ fara a kan, ko dugudenw k'u hakili latigɛ. Ni Ala sɔnna a ma, jamana fan o fan, u na wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ. Nin ye sɔgɔmada in na kuma ye Falaye, an ye min sɔrɔ dugudenw bolo ka bɔ Ɲafunke, Lere, ka bɔ Burɛm, ale ni Mali yɛrɛ kɔnɔna yan, Bamakɔ kɔnɔna yan, ka se ka da jamanadenw olu tulo kan. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw. Falaye, an bɛ to wolomasiri tabaw ka kun kan han. An bɛ taa Sajo ale ka minisiriso kɔnɔna na, n'o ye wolomasiri tabaw ka minisiriso ye. Kunun ko lajɛ tun bɛ yen, lajɛ min bɛ tali kɛ anw sɔrɔdasiw bɛ kibaruya minnu ci ɲɔgɔn ma ka baaraw sinsin, ka se ka kibaruya ɲɛnamaw olu sɔrɔ. Baara in a daminɛna kunun na sini ko avril kalo tile fɔlɔ, a bɛ kuncɛ bi ni Ala sɔnna a ma. Barosigi don, barosigi bɛ tali kɛ sa armée yɛrɛ a jɔyɔrɔ jɔyɔrɔ kow, a kibaruya dicogo, sɛbɛn minnu bɛ bɔ duguma ka taa sanfɛ, dugumamɔgɔw fana bɛ sɛbɛn minnu ci, n'a bɛ f'o ma ko correspondance militaire. Falaye, o ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ. Baabu ye tali kɛ o la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye wolomasiri tabaw ka dagatigi dankan ye, n'o ye Elize Jean Dabo ye. Miyankakɛ a y'a jira sa k'a fɔ min ye nin ko in ye, Falaye, nin kan ka kɛ ni baara ɲɛdɔn ni baara faamu ye, sabula ne ye dugumamaa ye, e bɛ fɛn min sɛbɛn ka na anw sanfɛmaaw, anw tɛ se k'o kalan yan, a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Anw fana bɛ min ci aw ma, aw fana ka o fasirilenw ye ka se ka dɛsɛ ka faamuyali kow la, ko f'o ka yɛlɛma. Nin fana ye sɔrɔdasiya taabolo dɔ ye, Falaye, sabula kibaruya dun bɛ kɛ wolomasiri tabaw fɛ, a sɛbɛncogo n'anw ta sɛbɛncogo tɛ kelen ye. Min ye ekɔliso minnu bɛ sɔrɔdasi kun kan, olu tɛ kelen ye. Jean Élysée y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye k'a bɛɛ lajɛlen bila minɛn kelen kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛɛ ta faamu. Lajɛ in kɛkun ye o ye, wa a bɛna n'a to fana min ye dugumamɔgɔ, sanfɛmɔgɔ, camancɛmɔgɔ, kibaruya kan ka tɛmɛ tɛmɛ sira minnu fɛ, a ka taa tɛmɛ siraw fɛ. O ka fisa dɔrɔn e k'i to duguma garaw ka sin k'a fili ne général tɔ ma Bamakɔ yan. Falaye ma armée fara n da kan, ma corps d'armée fara n ko général dɔrɔn de dɛ. Ɔhɔ, o kibaruya minnu bɛ di Falaye, o de bɛ baara kɛli nɔgɔya. A kan ka kɛ kibaruya sɛbɛnnenw ye minnu bɛ faamu, kibaruya minnu bɛ mago ɲɛ, kibaruya minnu fana bɛ yen ni nafa bɛ u la. I ye min sɛbɛn ka na, mun b'a kɔnɔ, a kɛkun ye mun ye, a laɲini ye mun ye? I ka maa min bɛ yen n'o ka surun la, i b'a daminɛ o la. O maa bɔ yen, min dan b'o kan fo ka taa se sanfɛmɔgɔw ma Falaye, fɛɛrɛ bɛ sigi sa k'a lajɛ a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min. O la sa, sɛbɛn cogo, sɛbɛn faamuya cogo ani kow kɛcogo, ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye, maa si kana taa sɛbɛn kura bɔ i yɛrɛ ye. N'o tɛ anw bɔlɔlɔcogo ka teli dɛ. An bɛ BCT, BC, BCP kɛ dɔrɔn k'o ye boku ye. Sɔrɔdasiw dun fɛ, o tɛ boku ye dɛ Falaye. O kɔrɔ de ko brigade conventionnelle prêt. Aa, yɔrɔ an ka BCw tɛ kelen ye dɛ. Ɔhɔ, ko k'o bɔ a la pewu, bɛn ka kɛ kelenw kan minnu bɛna kɛ faamuya ye. Jean Élysée, nin y'ale ka kuma ye ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka manuel a sigili ye sen kan. Wolomasiri tabaa bɛɛ lajɛlen kan ka faamuya sa ko bɛna ta taabolo kelen na Falaye. Bi Bamakɔ, kuma saba de bɛ yen: taji, kuran ale ni ji. N'o y'a sɔrɔ ji bɛ maa caman bolo, kin minnu bɛ yen ni ji t'u bolo Falaye, u bɛ ka t'u kalo sabanan na. An b'a ɲini gouvernement fɛ, fɛɛrɛ minnu b'u bolo, u k'a lajɛ. Ji tɛ mɔgɔ minnu bolo Falaye, u ka taa pɔnpe kɔlɔnw sen, u ka taa foraziw sen. O bɛ dɔ fo a tigiw ka jiko la. Yanni u kɛlen don ka SOMAGEP min bila baara la, degun min b'o la, u ka ɲɛdɔn. Nin waati in na, i bɛ kin caman ye, u bɛ kuma. I bɛ Bamakɔ n'a lamini maa caman ye, u bɛ kule. Tilema maa se ka ban, kɔlɔn ji bɛ ja. Ji min bɛ maa bolo, ti labɔli kɛ. Ji yɛrɛ bɛ tali min kɛ ka taa, SOMAGEP mɔgɔ yɛrɛ nana an fɛ yan. U k'a lajɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ. Kinw fana bonyatɔw, yan'u ka taa sigi ten, gouvernement ka jateminɛ kɛ. Yan'aw ka taa sigi nin yɔrɔ in na, kuran bɛ se k'aw sɔrɔ yen joona wa? Ji bɛ se k'aw sɔrɔ yen joona wa? U ka kɔn mɔgɔw ma ka kow jateminɛ. O kana to dugu ka taa ten, olu fanga tɛ se ka taa ni ji ye a yɔrɔ la, olu fanga tɛ se ka taa ni kuran a yɔrɔ la. U ka kɔn k'o baara kɛ Falaye. Min ye kuranko ta fanfɛla ye, an b'a ɲini gouvernement fɛ, fɛn fɛn tɔgɔ ye ko faso ka baara kɛ, o k'a bɛɛ bila panneau kan. I mairie o, i préfecture o, i sous préfecture o, i ministre so o, i présidence o, a bɛɛ u k'u bila panneau kan. Waati min na fana, maa minnu bɛ yen n'olu ka baarakɛyɔrɔbaw, u mago bɛ kuran na Falaye, u k'olu fana ka kuranko jateminɛ. Jama bɛ baara kɛ fan minnu na ani mɔgɔw ka dali waatiw, u k'olu jateminɛ ka baara kɛ ten cogo la. An bɛ fɛn sabanan min f'u ye kuranko la Falaye, u ka kibaruya di. Panneau ko kuma mɛnna sen na, fɛn tɛ ka fɔ a la. Kuran yɛrɛ tigɛli n'a nali, k'a fɔ nin kin b'a sɔrɔ nin waati, nin t'a sɔrɔ nin waati, aw b'a sɔrɔ nin ka bɛn nin ma, u k'o fana jateminɛ. Min ye jiko ta fanfɛla ye Falaye, u ka fɛɛrɛ tigɛ. Baara minnu bɛ ka kɛ, wulikajɔ min bɛ ka kɛ SOMAGEP kɔnɔ, u ka dɔ fara a kan hali bi. N'i y'a ye minisiri taara don nin ko in na kunun, nin bɛɛ ye kibaruya kɛcogo de ye Falaye. E nana k'e bɛna taga mɔgɔw lajɛ, e taara sɔrɔ dɔw bɛ ka ji di. N'aw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, n'aw bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama, ni baaraw kɛcogo sigilen don sen kelen kan, ni ɲɔgɔnnaw tɛ aw sɔrɔ. An kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Falaye, u ka kuranko in lajɛ, parce que anw ɲɛ bɛ min na, an bɛ min bɛ mɔgɔw da kin kɔnɔna na, aa, mɔgɔ caman ka baara bɛ ka tiɲɛ dɛ. Mɔgɔ caman bɛ yen bi, u tɛ ka kuma mɛ, u degunnen don. Jiko fana bɛ ten Bamakɔ n'a lamini fan caman na bi bi na. Tajiko, u ka fɛɛrɛ fana tigɛ a fana na Falaye. Don o dɔgɔkun o dɔgɔkun, kamiyɔn dɔgɔyalen ye kamiyɔn 500 ye, nka gasoil tɛ se ka sɔrɔ station kɔnɔna na. Minnu bilalen don a baara la, ka wuli k'u jɔ, a gasoil bɛ taa min? Kɔsa in na, an hakili bɛ min na, min donna février kalo daminɛ waati ka bɛn ni sunkalo camancɛ ye, a fɔra an ɲɛna ko min ye citerne 524 de nana Falaye, ko kɛmɛ kɛmɛ sara la, ko 60 b'a la k'o ye gasoil ye. A ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye. N'i taara station na, i b'u ye, u bɛ ka gasoil feere Falaye. N'i gɛrɛ, u b'a fɔ k'a tɛ se ka feere i ma, walima u bɛ station datugu. Nin bɛɛ kan ka lakɔlɔsi. Taji ninnu bɛ ka taa min? Feereli jugu minnu b'a la, jɔnni bɛ k'u kɛ? Maa jumɛn bɛ ka nin fɛn ninnu sigi sen kan? An b'a ɲini u fɛ u k'olu baaraw kɛ Falaye, a ka fisa fanga yɛrɛ ma, parce que n'i y'a jateminɛ bi, fanga yɛrɛ ka kuran minnu bɛ jeni, kuran min jeni min bɛ kɛ fanga yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la, n'o taara panneau kan san, a bɛ caman bɔ kuran min bɛ yen, a bɛ se ka mɔgɔw bɔ, mɔgɔ minnu tɛ se ka panneau san. O y'anw ka hakilina ye. Yanni tile k'an jeni fu, an fana k'a ta an ka baara kɛ n'a ye, sabula an ye panneau ye mɔgɔ minnu bolo, minnu ye san 2, san 3 sɔrɔ a la bi, aa, a dɔw yɛrɛ, est ce que énergie compteur ko kuma b'olu fɛ yen tuguni? A tɛ yen o. Ayi, olu tɛ prépayé sara tugun, tɛ foyi sara. Donc sɔgɔmada in na, an bɛ nin di minisiri ma cadeau la, a k'a lajɛ hali bi, a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na, a ka dɔ fara a kan. Ɲɛmaaw fana, u fana ka fɛɛrɛw tigɛ Falaye. San kɔnɔ, musakaw bɛ di baarakɛyɔrɔw caman ma, san bɛ ban k'a sɔrɔ u bolo ma s'a musaka ma. Munna u t'a don panneau na k'a sigi u ka yɔrɔw la? Mairilakaw Falaye, ne ye fɛn dɔ yɛrɛ ye selinicinin don, ne ye n sigi ka Radio Mali télévision lajɛ, u ka journal lajɛ, parce que ne b'a lajɛ tuma caman, n'hali n'a man di e ye. Falaye, ne ye fɛn dɔ ye, mɛriw u kunkolo kan ka baara kɛ. E k'a jateminɛ, selidon, denmisɛnnin de bɛ bɔ Sabalibugu ka na Jelibugu la k'a nana tulonkɛyɔrɔ ɲini. Ça veut dire que commune 5 bɛɛ kɔnɔ, denmisɛnnin tulonkɛyɔrɔ fosi tɛ o sira si kan. Wa an ka Bamakɔ commune fana si tɛ yen mun kɛlen don ka kɛnɛw bɔ k'u labɛn, denmisɛnninw bɛ se k'a kɛ cogo min na. Tulonkɛyɔrɔ belebeleba saba, Falaye, n'o de ye ORTM ka ja in na, a fɔlɔ ye mun ye? Badalabugu, palais de la culture. Denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ taa, i b'a dɔn ko yen donsara ye joli ye selidon? 100. I bɛ don cour kɔnɔ ten, i tɛ taa fosi la dɛ, i bɛ 100 de di fɔlɔ, i bɛ don cour kɔnɔ. Tulonkɛminɛni minnu bɛ yen, o fana n'a sara don. Sandwich, i b'o sara. N'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ, i b'o to k'o, nka 100 kɔni, n'i m'o bɔ, i ti don. N ye yɔrɔ filanan min ye ORTM ka ja la, Falaye, o ye parc de ye. Parc min filɛ nin ye Kuluba taa sira la nin ye, n'a b'a fɔ ma ko jardin zoologique, u y'o fana bɔ, a falen don tewu. Sabanan, cité des enfants. Ni ɲɔgɔnna kan ka se ka kɛ commune bɛɛ kan ka ni ɲɔgɔnna kin bɛɛ, maire délégué bɛ kin o kin na, i kan ka kɛnɛ fɛrɛlen sɔrɔ yanni ka denmisɛnninw ka bɔ ka taa yaala. U bɛ taa yaala wa, denmisɛnnin caman, u ka wari bɛ ban pewu, u tɛ taa yɔrɔ du yɛrɛ la, u bɛ tila ka tunu, den tunukow bɛ kɛ. Mais mɔgɔw sigilen don k'a fɔ ko baara t'an bolo, denmisɛnninw baden b'aw ka kin kɔnɔ, u b'aw ka karew kɔnɔ, fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ. Nin bɛɛ ye baara ye, Falaye. Alamisa o alamisa, n'o aw y'o kɛnɛ sigi aw ka kin kɔnɔ, denmisɛnninw bɛ kin kɔnɔ, n'u bɛ te wuli ni fɛnw na dingɛdaw la, a y'o baara di olu ma. Kin bɛ k'a ta sigi, maire bɛ k'a lajɛ, commune o commune, ni commune 11, ni kin 11 b'i bolo, Falaye, i ka nin tulonkɛyɔrɔ sigi sen kan. Mali yɛrɛ ni lafiya yɔrɔ yɛrɛ de ka dɔgɔ. A dun bɛ denmisɛnnin fana ka lamɔ de nɔgɔya a bolo. Don o don den bɛ so kɔnɔ fana, o fana man kan o. F'i ka to k'a labɔ, a ka taa a ni la hinɛ, a ka se k'a yɛrɛ nisɔndiya tuma dɔ la. Se bɛ minnu ye, Falaye, olu bɛ t'u denw ta ka taa n'u ye yɔrɔbaw la. Mais anw yɛrɛ b'an sigi, hali télévision k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn, i bɛ Mali gɛlɛyaw ye, i bɛ baaraw ye. Donc sɔgɔmada in na, an b'a fɛ ka nin fɔ. Tiɲɛ na, n terikɛ cɛmɔgɔ nin yɔrɔ b'a la, nka maire fana nin yɔrɔ b'a la dɛ. U k'u hakili to, baara bɛ fan bɛɛ de fɛ, hakili jagabɔ de kan ka kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'a la k'u tɛ baara la, hali ni e yɛrɛ ni se b'i ye, i ka kin kɔnɔ, a jateminɛ ka taa maire fɛ, i k'a fɔ: "Monsieur le maire, an mago bɛ nin kɛnɛ in na, an bɛna n'a kɛ denmisɛnninw ka nisɔndiya kɛyɔrɔ ye." I b'a minɛnw san, i b'a lajɛ dɔɔni dɔɔni. A bɛ ɛ, n ko ne ma yɛlɛ ko fɛ yen, Falaye, anw kɛrɛfɛla la yen, u taara jardin d'enfant de dayɛlɛ ko denmisɛnnin fitinin kana taa yɔrɔ jan na. Jardin d'enfant tulonkɛ minɛnw, selidon, u taara denmisɛnninw bila o kɔnɔ yen. I m'a ye wa? Parce que u bɛ fɛn dɔ fɛ dɔrɔn, n bɔra n ka bɔ so quoi. Ah, vraiment, baara b'an ka jamana kɔnɔ, nka hakilinaw fana kan ka se ka kɛ ka baara kɛ. Sɔgɔmada in na, n'an bɔr'o la, an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa, a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa, a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to Kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fili de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077. Falaye, an terikɛ Musa Galabu, a nana ka bɔ Cameroun. Falaye, Musa Galabu ni farinitigiw ye ɲɔgɔn ye. Min ye an terikɛ Modibo Keyita GDCM, ale fana tun b'a kɛnɛ kan ani farini dilannaw, ko ni Ala sɔnna a ma, ko min ye da dumunifɛnw, k'olu tɛna degun sɔrɔ ka kɛ ni sɔngɔ gɛlɛya ninnu ye. U ye layidu di minisiri ma sa k'a fɔ k'a ka hakili latigɛ pewu, ko min ye olu kɔni ka fan ye, o ka bɔ a la, olu b'u jɔ u kɔ a la yaasa buru a bonya ka to a cogo la, a pɛnpɛrɛ ka to a cogo la, a girinya ka to a cogo la. O kibaruyaw dira. Min ye minisiri yɛrɛ ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko da dumunifɛn tɔ fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na, u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa sɔngɔ ka se ka k'a la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen, sɔngɔ minnu bɛna lakɔlɔsi DGCC maaw fɛ baara kɛcogo ɲuman na. GDCM Modibo Keyita ko u ye kibaruya min d'u ma, Falaye, olu ye kibaruya in mɛn ni jamana de ko k'olu ka baara kɛ ten, ni Ala sɔnna a ma, olu bɛna magɛn kɛ farini mugu min n'u b'a dilan Mali kɔni kɔnɔna na yan, u ti fɛn fara o sɔngɔ kan, wa u sago bɛ buru minnu fana na, u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan maaw ka se k'o kɛ. Min ye Modibo Keyita, a ko ko fasoden bɛɛ lajɛlen kan ka se ka nin faamuya nin waati in na, sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min na maaw ye. Kuma tɛ nin waati gɛlɛman min na, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ fan bɛɛ de gɛlɛyalen don. Ɲɔgɔnye in kuncɛna ni min ye, o ye nisɔndiyaba ye. Minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko taji fana, k'o fana bɛ ka, u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o fana na. Ni sɔngɔ jiginna don o don, Falaye, k'aw ka yɔrɔ in, aw ka bɔlɔn in, n'o ye détroit d'Ormuz ye, Musa Galabu ko k'an bɛ segin a nɔ la hɔn, k'o baaraw latigɛlen don gouvernement fɛ, wa a ko ko fɛɛrɛ 10 fana bɛ gouvernement bolo bi, u bɛ k'olu sigi sen kan ko ka se k'o sigi ka se ka se k'o kɛ jamanadenw la lafiya. Musa Alasani Jalo, ale de ye jago minisiri ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Segukaw don, Falaye, wa Mɛnɛkɔrɔka fana don hɔn. Yan'o sɔngɔw ka sigi sen kan, Falaye, k'o lawaleya fan bɛɛ lajɛlen fɛ, Yorosokaw olu ka sɔngɔw yɛlɛlen don tewu ka bɔ Yoroso ka na Bamakɔ. Falaye, o tun ye 1600 ye, o kɛra 2000 ye, 400 faral'o kan. Yoroso Sikaso, o tun bɛ fɔlɔ min ye 1200 la, o kɛra 1400 ye, 200 faral'o fana kan. Yorosoka minnu bɛ bɔ ka na Kucala, Falaye, olu tun b'a ta fɔlɔ 600, o kɛra 700 ye, 100 faral'o kan. Min ye Yorosokaw ye, u ko ko nin fɛn fɛn filɛ nin ka kɛ, Falaye, ko nin bɛɛ bɛna fara kɛ farankan kɛ dɔgɔkun nataw la sɔrɔko la olu fɛ yen han, k'olu tɛ se ka taa minɛn ta nin dagɛlɛnba ninnu na ka tila ka n'o di fufalaki la sɔngɔkɔrɔ la. Ɔ ko a mana kɛ cogo o cogo, n'u segira, jagokɛla minnu don, u ko k'u n'u ka cercle maaw bɛ kuma, u ni sifinw bɛ kuma, u ni musolakaw bɛ kuma, u b'a lajɛ min bɛ bɛn bɛɛ ma, u ka jɛ k'o fɔ k'o sigi sen kan. O ye ko taa cogo ye. Kajolokaw fɛ yen, madarasa karamɔgɔw kalan bɛ ka k'u kunna, n'o ye franco-arabe maaw ye, yaasa cogoya min na baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo. Min ye kalan ye sa, a daminɛna avril kalo tile fɔlɔ. U y'a jira sa k'a fɔ k'a kɛ kun ye sa, madarasa yɛrɛ ale kalandenw mana na bɔ, u bɛ se cogo min na ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ ekɔli kalandenw b'a sɔrɔ cogo min na. Ekɔli karamɔgɔ 156 min ye franco arabe ye Kajolo cercle kɔnɔna na, olu de sigira baara in na. Baara in sigira sen kan Ansardine bolofara min bɛ Kajalo, ale ni association bɛ yen n'o ye Samabil Mali ye, olu de ye baara in kɛ. Bankasikaw fɛ yen, labɛn bɛ senna sa ka taa Pâques ale seli hukumu kɔnɔna na. Min ye Pâques ye, ale ye kari nata ye, n'o ye nin avril kalo tile 5 ye, Falaye, o bɛ kɛ kerecɛnw ka seli, o ye selincinin ye, o bɛ kɛ sun o bannen, n'o ye tile 40 sun ye. Nin waati na sa, sugu kɔni falen don kosɛbɛ Dundekaw fɛ yen, Bankasi yɛrɛ marabolo ani Bankasi yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Kerecɛnnakaw kɔni nalen don nafɛnw sanni na, ale ni yiridenw, yaasa ka se ka Pâques labɛn. Min y'o ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa, kerecɛnw ka dɔnkilidala groupe minnu bɛ, n'olu ye chorale ye, Falaye, ani sifinw, olu fana bɛ ka taa minɛn ɲɛnamaw ɲini, minɛn kɔrɔ minnu bɛ yen, k'olu bɔ ka gɔngɔn b'u kan pewu ka don in k'ale makɔnɔ, sabula an b'a kara kuru la samedi, u b'a kara kuru la samedi sufɛ kɔni, an y'o kɛnɛ kan, nka dimanche an bɛ taa bɔ bien manger la. Ɔhɔ, an bɛ taa bien manger la dimanche, Falaye. Kulukorokaw fɛ yen, Sɛnɛ taabolo baara min tun bɛ sen na, n'o ye ka sɛnɛkɛlaw kiimɛli baara kɛ Falaye, o jɛrɛ sabanan sigira sen kan Kulukoro marabolo kɔnɔna na, min ye gouvernorat kɔnɔ. Lajɛ in a kɛkun ye min ye sa, maaw hakɛ minnu dɔnna ani baara minnu kɛra, sɛnɛ yɛrɛ taabolo baara minnu sigilen don sen kan, ka se ka olu ɲɛdɔn, baaraba minnu bɛna na kɛ sa san nata in na, ani laɲini minnu kɛra sa, ko mun sera ka k'o la, maa hakɛ min jatera, k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw, u bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan. An bɛ to sɛnɛko hukumu kɔnɔna na. Jɛrɛ min bɛ kɛ, n'o bɛ kɛ premier ministre fɛ yen, n'o ye comité exécutif national de l'agriculture ye, ale tako 16nan, o kɛra kunun ko premier ministre Abdoulaye Maïga, général de division, ale tun b'a ko ɲɛmaaya la. Minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko kunna ani minisiri wɛrɛw, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ primature la Falaye. Min ye conseil supérieur de l'agriculture ni jamanakuntigi kan ka o baara kɛ, ale bɛ kɛ ka kɔn o ɲɛ. A kɛkun ye min ye, fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan, sɛnɛ yɛrɛ kan ka taa baara sira minnu fɛ san nata la, k'o ɲɛfɔli kɛ yanni ni jamanakuntigi ka ɲɛgan ye. Kiimɛli sira fɛ sa, a yɛrɛ sa k'a fɔ ko san 2025, u y'o kiimɛli kɛ. San 2026, sɛnɛko bɛna sigi sen kan cogo min na, ani san 2027 ka taa se san 2028 ma, u ye nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni sɛbɛn min b'u bolo nin waati na Falaye, n'o ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma. U ye ɲɛfɔli k'o la. Kiimɛliko ta na sira fɛ, sanko samiyaji kɔnɔna na, n'o ye san 2025 ye, jaabi minnu sɔrɔla sɛnɛko ta na sira fɛ, min ye balo tɔni miliyɔn 11 452 540, o de sɔrɔla sumanw na. Kɔɔri 433 700, o tɔni de sɔrɔla kɔɔri la. Min ye sogo ye, o kɔni o tɔni taara bɛn sa 157 757 ma. Min ye nɔnɔ ye, 17 238, o tɔni. Min ye jɛgɛ ye, 122 671, o tɔni de sɔrɔla jɛgɛ la. Premier ministre ko nin kɔni b'a jira sa k'a fɔ ko malidenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la, sɛnɛkɛlaw k'u ye baaraba kɛ ɲinan san kɔnɔna na sa, n'o ye san 2026 ye. Sumansi min kan ka ɲini, n'o ye suman ye, o ye tɔni miliyɔn 11 916 750 tɔni, k'o de bɛ ka ɲini sumansi la. Kɔɔri ta fan fɛ sa, ba tɔni 198 500, u bɛ k'o de ɲini tɔni na. U y'a jira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na, n'o ye san 2026 ye, sefa wari miliyari 164 buruburu naani, o de bɛna don sɛnɛ kunfɛ, sɛnɛ senfɛ. Sanko ta tun ye 600 161 buruburu naani ye, kɛmɛ kɛmɛ sarada sa fila de farala kan ɲinan. Premier ministre y'a jira sa, fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ, nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na, yaasa premier ministre ale ni minisiri tɔ ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna na, u ni jamanakuntigi bɛna na ɲɔgɔn yeli min kɛ conseil supérieur la, a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔ jamanakuntigi ka ɲɛ. Waati gɛlɛya kɔlɔlɔ minnu bɛ yen, min ye sɛnɛko fana ta gɛlɛya minnu bɛ yen bi, musakako ka taa se nɔgɔko ma ni sumansiko ni minɛnko ma, nin bɛɛ lajɛlen u y'o dantigɛ. Premier ministre ko sa ko a bɛ sɛnɛkɛlaw fo Falaye wulikajɔ ni cɛsiri la ka se ka nin baara ninnu kɛcogo ɲuman kɛ. A y'a ɲini fana u fɛ, u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ. Min ye wolomasiri tabaw ye, Abdoulaye Maïga y'u fo Falaye, sabula bi bi na olu kɛlen don ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa sɛnɛ fana ka se ka matarafa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kuma kuncɛra ni min ye sa, o ye ka fɔ sa ko ka foli kɛ ka min ye baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na, samiyaji a ɲuman ka don k'a ɲuman bɔ, an ka se ka sugubulon sɔrɔ, an ka minɛnw bɛ se ka san cogo min na sugu olu kɔnɔna na. N'an bɔra yen, an bɛ taa min ye CICB kɔnɔna na. CICB la, min ye baara dɔ tun bɛ yen, baara in bɛ tali kɛ jamanaw bɛ lakɔlɔsili min kɛ Falaye, wari ɲaaminenw, wari nɔgɔlenw, k'olu ta k'olu yɛlɛma, k'o lakɔlɔsili baara mun kɛ, maramafɛnw olu donni, banbaanciwale wale kɛli an ka jamana kɔnɔ, k'o bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi. A bɛ fɔ ma sa ko plan stratégie national, ale kiimɛli baaraw tun bɛ sen na, ani ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan, an bɛ se ka kisi nin ko ninnu ma cogo min na. Baara in sigira maa min ka yamaruya kɔnɔ sa, o ye minisiri Aluseni Sanu ye, sɔrɔ minisiri. Kɛnɛ kan ye, Keba Jalo tun bɛ yen, ale ye kuma di Nana Jalo, n'a bɛ Camilakaw ka sigi la, ale ni Boniface Sanu, o ye conseiller technique ye Sanu yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔna na. An ka ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn ko nin ko kan ka sɛgɛsɛgɛ walasa k'a dɔn kojugu kunyanfan bɛ yɔrɔ min na, walasa dan bɛ se ka kari kojugukɛlaw ka nin walejugu ninnu na. O de kama sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kama sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔna la walisa k'a yira fasoden bɛɛ la, cakɛda bɛɛ la ko bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ nin ko in kɔnɔ, sabula kojugu minnu kɛlen don ka ta ka ɲɛsin jamana ma, jatigɛwalekɛlaw b'o la, kojugukɛla wɛrɛw b'o la, n'olu bɛ taa se fo an ka sɔrɔ kɛdaw la, n'a bɛ fɔ olu ma an ka ressources. Ni kojugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin jamana sɔrɔ siraw ma, fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na ka dankari u la joona. O de kama ɲɛmɔgɔw y'a ɲini k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn dɛsɛyɔrɔ ye bɛ min, walisa an ka gafe kɔnɔ kuma minnu bɛ yen sen na, n'an ka sariya tigilamaw bɛ baara kɛ n'olu ye, olu bɛ se ka lasagon cogoya min na ka se ka dankari kɛ nin ko ninnu, ani fɛn caman wɛrɛw bɛ yen nɔ. An yɛrɛ b'a dɔn ni jigawalekɛlaw kɛlen don k'u ɲɛsin an ka jamana ma walisa u ka se ka dankari kɛ an ka fɛn caman na. An man kan ka ɲinɛ min kɔ, an bɛ jɛkulu min kɔnɔ, min ye GAFI ye, GAFI de bi a bɛɛ sanfɛ. Donc GAFI ye recommandation dɔw kɛ, donc k'a yira k'a fɔ, c'est à dire san dama dama dɔw kɔnɔ, jamanaw bɛɛ kan ka u ka tous les pays doivent faire l'évaluation nationale des risques. Donc ni o kɛra, en ce moment n'u y'a dɔn problème min bɛ yen, donc jamana bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to o bi o cause ninnu k'o kɛlɛ. Et jamana bɛɛ ka système de lutte contre le blanchiment des capitaux doit être conforme aux recommandations du GAFI. Donc an bɛ kulu min kɔnɔ, donc an ka système kan ka ani jɛkuluba in ka baarakɛcogo kan ka tali kɛ ɲɔgɔn na. Olu dun ko ko san, en tout cas san hakɛ dɔ kɔnɔ, donc jamana o jamana min bɛ o kulu kɔnɔ, olu kan ka évaluation in kɛ pour savoir problème bɛ yɔrɔ jumɛn. Donc ni problème dɔnna, en ce moment fɛɛrɛ bɛ tigɛ pour que ka problème k'a kɛlɛ. N bɛna kalo 9 de k'a la. O kalo 9 kɔfɛ, en ce moment a bɛ dɔn k'a fɔ problème ye jumɛn ye. Le financement du terrorisme, bɛɛ b'a dɔn bi Mali la terrorisme bɛ yen, wariw de bɛ kɛ k'a sara. Donc a bi o wari in a bi sɔrɔ cogo di, a bɛ sara cogo di? Donc ni o fɛɛrɛw dɔnna, ani le blanchiment des capitaux, n'o bɛɛ fɛɛrɛw dɔnna, en ce moment o rapport bɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma. U bɛ sɔrɔ ka pratiquement ka fɛɛrɛw tigɛ, a bɛ fɔ min ma ko stratégie nationale pour combattre vraiment pour combattre ce fléau et être conforme vraiment aux recommandations du GAFI. Le financement du terrorisme, n'i y'a ye terrorisme bɛ ka waranga ka taa, c'est parce que dɔw b'a kɔfɛ, dɔw bɛ dɛmɛ don a ma. Donc ni minnu bɛ dɛmɛ don a ma, o ye anw yɛrɛw de ye. Donc ni an y'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ, waati dɔ la a ɲagata n'a m'anw yɛrɛ sɔrɔ, a b'an balimaw sɔrɔ. Donc an bɛ fɛɛrɛw tigɛ fɛn, an kan k'a dɔn ko vraiment an kan k'a dabila. Donc nin NR in va contribuer aussi vraiment à sensibiliser les gens pour que mɔgɔw k'a dɔn problème ye min ye, pour que a ka se ka dabila. Falaye, an bɛ segin premier ministre ka baarakɛyɔrɔ. Ja min bɔra n'a tɔgɔ dalen don ko Yanmo Wɔlɔgɛmu jogini ni Kalilu Si n'ale y'o sigi sen kan, ale ni Musa Wan n'o fana ye ja sigi sen kan min bɛ tali kɛ Yanmo Wɔlɔgɛmu ka adamadenya la, n'o y'a sɔrɔ Kalilu Si ta o yirala maaw la mars kalo tile 31, premier ministre yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan. O la sa, premier ministre maa kofɔlen bisimila ka waleɲuman dɔn k'a ye, ale ni Canbɛli Gimayara min yɛrɛ ye miirina in sɔrɔ. Musa Wan ale dɔnnen don kosɛbɛ, ale ka ja o ye Hogon de Yame ye, a ye o jabɔ min ye Yanmo Wɔlɔgɛmu kan. A y'u bɛɛ lajɛlen fo u ka baara kɛcogo la. Min ye premier ministre sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko général d'armée Asimi tɔgɔ la, a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara minnu kɛlen filɛ nin ye, a bɛ Mali, a ka Maliya jira. Min ye Yanmo Wɔlɔgɛmu ye, maa minnu t'a dɔn, olu bɛɛ lajɛlen n'a dɔn. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, min ye Maliki Jaw ye, ale fana ye Kalilu Si bisimila, ale min ye Yanmo Wɔlɔgɛmu ka ja in bɔ. Jabɔ in yɛrɛ don, Maliki Jaw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye général de corps d'armée CNT ɲɛmaa ani CNT jɛkulu maa caman. U taara ka taa ja in lajɛ CICB yɛrɛ kɔnɔna na. A ye bonyamasegin ni tanu kɛ min ye Kalilu Si ye. A ye nin hakilina min sɔrɔ ka jabɔ min ye Mali den kan, den min bɛ yen bi n'o kɛlen don ka baara kɛ ka ɲɛ, min ye sɔrɔdasiw n'o ye garde nationale ye, olu ka jala min bɛ yen, o bugunnatigɛ min sigira sen kan san 2000, san 1961 san fala ye, o dɔ tun bɛ Kalilu Si bolo, a y'o di Maliki Jaw ma. Ɛ fɛn bɛ tubabuw de bolo yen koyi, ɔhɔ, an bolo yen de. Min ye Jaw ye, a y'u fo k'u waleɲuman dɔn miirina in sɔrɔli la min bɛ tali kɛ Yamo Wɔlɔgɛmu lajɛyali kan ka kɛ ni baaraba minnu sigira sen kan yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min na, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o baara kɔnɔna na. Mali seleke naani duwanilakaw fɛ yen, min bɛna tali kɛ yuruguyurugu ale kɛlɛli la an ka pankurujigi kɛnɛw la fala ye, u ka jɛrɛ 47nan kɛnɛ kan sa, yɔrɔ min n'o o dira a ma, u ka jɛrɛ 46nan o kɛnɛ kan, n'o ye diɲɛ seleke naani duwanilakaw bɛɛ lajɛlen ye. Min ye maa in ye sa, a yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ n'a ka timinandiya, o tɛ dogo la tuguni. N'i ko Umu pankurujigi kɛnɛ kan fala ye, an minnu kɛlen don k'a dogo, an ko an b'a bɔ k'a di. N'a fɔra ko Umu bɛ yen don min, ɛɛ an bɛ segin n'an ka minɛnw ye so, i tɛ se ka tɛmɛ o. A n'a ka baarakɛlaw fala ye, maa maa kɔni bɛ yen sa k'e kɔni ɲɛ tana ye ka taa ni fɛnw ye, fɛn minnu tɛ se ka tɛmɛ, i bɛ taa Umu jɔlen sɔrɔ ɲɛ. Kuma tɛ nin waati in na, diɲɛ bɛɛ kɛlen ka danaya d'a kan. An b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn, a n'a ka yɛlɛ musɛn musɛn. A ko ko Kasimu, aw ka tɛmɛ sa, fɛn t'aw kun, aw ka taa fala. An b'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la. Aéroport baarakɛla bɛɛ lajɛlen, aéroport polisiso ni o bɛ polisi polisiso min bɛ aéroport la, k'o baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu fana bɛ guichet la, ka taa se aéroport yɛrɛ directeur n'a PDG ba ma, n'o ye Lasana ye, colonel, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Diɲɛ seleke naani bankun ka fala ye, min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra farafinna ka minnu bɛ yen n'olu ka lasigidenw bɛ yen, ni a bɔra Mali yɔrɔ, Isa Kɔnfuru jɛkulu min bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na sa, n'o bɛ farafinna lasigidenw kofɔ, an ka lasigiden ale ye miiriya sɔrɔ sa ko yaasa farafinna jɔyɔrɔ, farafinna bɛna baara minnu kɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ bankun ka, yɛlɛma minnu bɛ se ka don a kow la, ko ka baabu sigi. Antonio Guterres, i b'a dɔn ale ka mandat bantɔ don fala ye, min ye san 2027 ɲɛmaa kan ka sigi ale nɔ na, n'o ye secrétaire général des Nations Unies ye. O wulikajɔw yɛrɛ bɛ senna tuma min, farafinna den minnu bɛ yen n'olu kan ka farafinna yɛrɛ jɔyɔrɔ fa nin ko in kɛnɛ kan fala ye, olu yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan sa, hakilina min b'u la, fɛɛrɛ min b'u bolo ani baara kɛcogo min b'u bolo kalata nata in na, k'o ɲɛfɔ Guterres ye ani Nations Unies maa mafalenw bɛɛ lajɛlen ye. Hakilina min bɛ farafinna la, farafinna jɔyɔrɔ kan ka falen cogo min, Nations Unies yɛrɛ taabolo kan ka falen, min ye baara kɛcogo kan ka yɛlɛma cogo min, sabula jamana minnu don, o bɛ taa se jamana 54 ma fala ye, n'olu kumakan sera ka kɛ kelen ye, a ka ca ala fɛ u jɔyɔrɔ fana bɛ bonya. O la sa, min ye farafinna lasigidenw bɛɛ lajɛlen wasa don sa maa min na, o ye Isa Kɔnfuru ye, ale ka kɛ kumatigi ye nin kɛnɛ in kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali o jamana ale tɔgɔ la. N'an bɔra yen, an bɛna min ye Mali ale bɛ ka wulikajɔ kɛ nin waati na fala ye, tajiko an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min, tile 45 ka taji mara an yɛrɛ fɛ yan, n'o ye stock national ye. Conseil des ministres ko sa ko k'o sigi sen kan yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Min ye nin fɛɛrɛ min filɛ nin sa, a kan k'a to jamana yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ tɔgɔlataw sɔrɔ. A bɛ tali kɛ yɛlɛmabaw la, yɛlɛmaba minnu y'a to hali min ye ONAP yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana fala ye ka kɛ OMAP ye nin waati in na. Min ye tajiko ye, jamana bɛ se k'i jɔyɔrɔ fin a ko kɔnɔna cogo min na, ka i ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ta ka dafa jamanadenw ka lafiya kama, ko nin baara in kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na. An bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Kɔkan kibaruyaw la, diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ n'o bɛ banbaanciwale ni wale kiimɛli kɛ sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko min ye ɲinan san daminɛ in na, banbaanciwale ni wale kɛbaaw kɔni k'u fanga dɔgɔyara kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan san 2025 kɔnɔna na. Ko sababu ye min ye, wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen don bi AES jamanaw olu fɛ, wolomasiri tabaw ka gun kan bi Mali, Burukina, Nizɛri, k'o de bɛ k'a to sa binkanni fanba bɛ kɛ o jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na, k'u kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka ni maa ninnu kɔni ka dɔ bɔ u fanga la kosɛbɛ, k'o bɛna na ni basigiba ye san 2026 ale kɔnɔna na. Global Terrorism olu ka bataki y'o ye. Senegalikaw fɛ yen, ka kɛ ni Diomaye ka fangata san filanan ye, a ye laseli kɛ kununko conseil des ministres la ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu bɛ yen n'a ye olu daminɛ, dɔ bɛ se ka fara minnu kan, yɛlɛmaba minnu bɛ yen sɔrɔko ta nasira fɛ, jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min, ka layidu fana ta conseil des ministres kɛnɛ kan sa ko min ye baara tɔ ye, a n'a sinsin yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min. Kɔdiwarikaw wulila k'u jɔ nin waati in na, kurantigɛ min b'u fɛ yen, fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na, sabula ko mankan cayalen don dugudenw olu fɛ. Sefa wari miliyari 2 u y'o bɔ yaasa kuran a bɛ se ka basigi cogo min na Kɔdiwari ale fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Marɔkukaw, yaasa ka se ka kunbɛnli kɛ ka kɛ ni diɲɛ gɛlɛya bɛ bi tajiko ta nasira fɛ, olu fana y'a jira sa ko min ye euro wari miliyɔn 148 ye, u bɛna o bɔ k'o di yaasa u ka sugu ka se ka to cogo la, degun kana kɛ. Minisiri min bɛ u ka sɔrɔko kunna sa, n'o ye Fawzi Lekjaa ye, ale ye nin kibaruya in di conseil des ministres senfɛ, ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko ten. Zanbikaw fana fɛ yen, olu fana sera ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin waati in na yaasa ka se ka kunbɛnli kɛ, u ka sɔrɔ bɛ se ka to a tocogo la cogo min na. O la sa, gouvernement kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kɛ taji kan, a jar'o bɛɛ lajɛlen kɔ, n'o ye TVA ye. Hakɛ minnu fana bɛ yen, n'o olu fana bɛ tali kɛ u ni jamana dɔw cɛsiraya na, cɛ taa ni feere sanni feereko la sa, k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ la, k'olu jɛra u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔ yaasa u ka dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na. Tajiko gɛlɛya ko hukumu kɔnɔ hali bi, Faransikaw fana fɛ yen, kununko Faransikaw ka premier ministre Sébastien Lecornu, a ko ko Faransi bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛsin degunbaw ma, degunba min bɛna n'a to sa taji sɔngɔ min filɛ nin ye, a bɛ se ka jigin cogo min na, station minnu datugulen don Faransikaw fɛ, olu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ sɔngɔ la, sɔngɔ min bɛ k'u maaw la ka bɛn n'u ka hakɛw ye. Faransi premier ministre ye, ale y'o fɔ kununko. Kɛlɛ min bɛ sen na sa, n'o bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na, Irankaw, u y'a jira sa alamisa sɔgɔmada in na ko min ye kunun alamisa, ko min ye wulikajɔw ye, u bɛna n'o ta k'o ɲɛsin États-Unis ale ni Israël ma. Wa ko min ye États-Unis ɲɛmaaw bɛ ka mun fɔ sa, ko olu fanga dɔgɔyara, ko se tɛ u ye, k'u bɛna n'a yir'u la k'a fɔ k'o ye nkalon ye. Trump ale ka minisiri min bɛ sariya ko kunna, n'o ye Pam Bondi ye, ko a y'o bɔ a jɔyɔrɔ la kununko alamisa. Maa kofɔlen min filɛ nin ye sa, a kɔni kɛra nisɔngoyaba ye, sabula ko min ye Trump yɛrɛ ye, a dusu kasilen don bi. Maa min bɛ yen, n'o o ye Jeffrey Epstein ye, n'ale kunkan kumaw kun bɔra, ko maa minnu y'o kumaw fɔ kiri muso in k'a ma se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la, Trump ko fana ko nɔgɔ k'a ma se ka nɔminɛli fana ta ka ɲɛsin olu ma, wa ko ale jugulamaw bɛ ale kɔ bi, u bɛ ka nin kuma in fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Lameriki jamana kan, ko nin kuma de bɛ bɛɛ lajɛlen da, ko Trump munna a ye minisirimuso in wuli ka bɔ a nɔ na. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne ka fara min ye Ana Jara kan. Ni Ala sɔnna a ma, an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ka dugawu kɛ sa. Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, si ni kɛnɛya laban ɲuman, Ala k'o d'an ma, Ala ka juma timɛko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ɲɔnɔrɔɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo, forotigi ye min sɔrɔ, a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu. Cérémonie de graduation école de santé Kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba ninnu ɲɛmaa ye sa, n'o ye docteur Salimu Kante ye, a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲinan examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni, n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux, bawo examen national kɛnɛ kan, ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la, u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye. O tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ, n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation, waleɲumandɔn don, wele de bila fa ni baw ma, limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw, ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira, k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan, a dɔnniya n'a faamuya ka mɛn u la, wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan. A bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026, nɛgɛ kanɲɛ 9, n'o dana gosi la palais de la culture Amadu Anpate Ba, salle Bazumana Sisoko kɔnɔ. Kɛnɛba in sa, a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caninen dɔ ma, maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan, a ye baara caman kɛ, médecin nutritionniste, n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba, docteur Mamadu Suware. U ka ɲɛmaaya bɛ ta ka di docteur Suware ma. ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin dɛmɛ.